kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di. radio bɛnkan 97.1 fiɲɛ suru ka bɔ Sununkura Kuluju nagakɔrɔla na kunnafoni labɛnna fasirijɛkulu maaw fɛ a bɛna lase ne Seyidu Sila maraka faama fɛ Morikɛ Tarawele k'ale to suya kɔlɛ la bi jumadonya in na utikalo tile 23 san 2019 kunnafoni bakurubaw filɛ. baaraɲɔgɔnya Japon jamana ale Mali ni ɲɔgɔn cɛ Japon jamana ye hɔn kɛ ka ɲɛsin Mali ma dɛmɛdoɲɔgɔnya o siratigɛ fɛ. ɲɔgɔnnajɛrɛ so INRSP ale ye bisimilali kɛ alamisadonya tɛmɛlen a tun bɛ kalanbolo fɔ ka ɲɛsin lasigilikɛlaw ma kumakɛsow olu tɔgɔ la. Katura International nin ye usine belebele ye mun ni ale bɛna ɲɛsin ɲama o bayɛlɛmali ma ka kɛ maamagoɲa fɛn ye a baarabolow a nundonw olu waleyara donc wɛrɛ la kumabɔ olu ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sandaani na aw ni ce maraka faama ka journal banbara lamɛnli la. Yasa baaraɲɔgɔnya o bɛ se ka jidi hali bi Japon ani Mali ni ɲɔgɔn cɛ. Japon jamana olu ye dɛmɛdoɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin ba Maliba ma a bɛ malo kofɔ malo KR17 a bɛ o kofɔ min ni a bɛ taa fɔ CFA wari miliyari 2 miliyɔn 500 a n'a kunkanfɛn caman ma nin hɔn in kɛra ntɛnɛndonya tɛmɛlen utikalo tile 19 a kɛra PAM o kɔnɔna na zone industrielle la Bamakɔ yan ambassadeur Daisuke Kuruki Japon tɔgɔ la ale ko nin kɔni ye baaraɲɔgɔnya tɔ jiditɔ de Mali ani Japon ni ɲɔgɔn cɛ ka sababu kɛ ni Mali ye gɛlɛya sɔrɔ ko Japon jamana k'ale tɛna to kɔ o de kosɔn u ye malo tɔni 600 ani 400 n'a kunkanfɛn caman k'o ta k'o di Mali ma maa minnu bɛ yen n'olu ye gɛlɛya sɔrɔ jamana camancɛ bolo ka taa kɔrɔyan fan fɛ olu bɛ se ka o tɔnɔ k'o bɔ cogo min na ka sababu kɛ maa minnu bɛ ni sigida ninnu na 100 sarada la 35 ko gɛlɛya bɛ olu ka da dumuni o sabatili la ko wa ko bagabaga ta bɛ ka ɲɛsin samiya yɛrɛ ma dɛ san 2019 ka taa bila san 2020 na yɔrɔ dɔw la ko samiya ma daminɛ a daminɛ waati la o gɛlɛyaw olu de bɛ yen ko de kosɔn Japon jamana ale ka baarabolo min bɛ n'a ko a ma ko kɛrɛ de bakuruba fɔla ko ye dɛmɛdoɲɔgɔnya sira ye ka ɲɛsin ba Maliba u n'o waleya Kasimu Deno n'ale ye minisiri ye mun ɲɛsin bɛ dumuni ko o lahalaya ma minisiri commissaire don ale ko nin hɔn kɔni ko nin nafa ka bon koyi ko nin bɛna to gɛlɛya bɛ maa minnu kan u bɛ se ka i ka dɔn ka fɔ da dumuni sɔrɔ cogo min na ko wa k'u bɛna feerekɛyɔrɔw dayɛlɛ malo bɛ se ka feere maaw ma nɔgɔya la yɔrɔ minnu na cogo minnu na yaasa fɛn min i ka dɔn ka fɔ jamanadenw olu bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na. ɲɔgɔnnajɛrɛ so INRSP o kɔnɔna na ale ye bisimilali kɛ alamisadonya tɛmɛlen a tun bɛ kalanbolo fɔ ka ɲɛsin laselilikɛlaw ma kumakɛso olu kɔnɔna na fɛn min ka dɔn ka fɔ chlorhexidine o labaarali u se ka o ɲɛdɔn cogo min na i n'a fɔ diclofenac u se k'olu lahalayaw k'olu ɲɛdɔn cogo min na ni u k'a ma ko baaratuluni bɛɛ b'a wele o de la o kow bɛ se ka ɲɛdɔn cogo min na 100 sarada la 7 murumuru 1 bɔɲanko a bɛ o jɔyɔrɔ kofɔ CNEX ani a dɛmɛbaga jɛkulu KJK ani USAID olu de ye nin baara in kɛ donc kunnafonidilaw olu bɛ se ka kɛ maa joolenw ye cogo minnu na kumakɛso olu kɔnɔna na nin ko in ɲɛdɔnni o siratigɛ fɛ cogo min na n'u ko ma ko baaratuluni. Katura International o ka nɔbilama ale kumana a ko olu ɲɛsin bɛ ɲama k'a woloma ka bɔ ɲɔgɔn na ɲama minnu bɛ se ka kɛ maamagoɲafɛnw ye k'olu fara ɲɔgɔn na k'olu bayɛlɛma nin kɛra ɲamana alamisadonya tɛmɛlen u ko u ye baarabolo min n'u y'a sigi sen kan o de ye ko Bamakɔ ko duguni jɛlen n'o ye ka dɔn ka fɔ Bamakɔ ville propre baaraɲɔgɔnya u bɛna kɛ ni brigade verte maaw de ye Katura International ale ye ɲɔgɔn dan de kɛ ka dɔn ka fɔ GIE olu ni ɲɔgɔn cɛ yaasa u bɛ se ka ɲamaw k'olu woloma cogo min na k'o magoɲataw k'olu lase u ma u ka se k'o bayɛlɛma k'o kɛ magoɲafɛnw ye u ye nin baarabolo in Bamakɔ ville propre Bamakɔ duguni cɛɲi u ye a welewele da kunungo a kɛra 26 mars la conseil communal commune 6 olu tun bɛ maa ɲɛyɛlɛkɛw commune 6 kɔnɔna na olu tun bɛ nɔ Katura International a yɛrɛ sigira sen kan maa min fɛ n'o ye Konate surakamuso ye n'ale maliden sigilen ye fɛn min ka dɔn ka fɔ tunga fɛ ale ko ko nin mun filɛ nin ye ka ɲama woloma a magoɲataw k'olu fara ɲɔgɔn na k'olu bayɛlɛma k'a kɛ ka dɔn ka fɔ biogaz ye ani biocharbon ani énergie a bɛ se ka mɔgɔw mago ɲɛ cogo min na k'u ka laɲini ye o de ye k'u bɛ wele bila bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ lajɛlen k'u dɛmɛ nin baara in na a bɛ se ka jidi u bolo cogo min na.
G7 jamana minnu bɛ o kɔnɔna na ni olu ka mɔmɔgonya siraw o nafa ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ u bɛna fara ɲɔgɔn na Biarritz a bɛ Faransi jamana tilebiyanfan ka taa worodugu yanfan a bɛ o kofɔ u bɛna i ka dɔn ka fɔ kuma sɔrɔ bolo jidiliw ani wagati yɛlɛma cogoyaw baara ɲɔgɔnyaw ni farafin jamanaw olu ni ɲɔgɔn cɛ u se ka fɛɛrɛw sigi sen kan cogo min na i n'a fɔ Emmanuel Macron ale y'a kuma fɔ cogo min na yaasa fɛn min ye ka dɔn ka fɔ dugukolo kalaya min n'o bɛ ka kɛ fɛɛrɛw bɛ se ka sigi sen kan yaasa dan bɛ se ka sigi a gɛlɛyaw la cogo min na ka u kunbɛn Afrique du Sud, Burkina Faso, Egypte, Rwanda, Senegali ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ye nin ko in kɔnɔna na fo ka taa se jamanaw ma n'o ye Australie, Chili, Espagne, Inde olu bɛɛ lajɛlen bɛna ye a kɔnɔna na Union Européenne jamanaw u bɛɛ lajɛlen bɛna ye a kɔnɔna na ani Russie jamana yaasa hakilinaw bɛ se ka kɛ kelen ye cogo min na nin bɛ dansigi bi la selu la min labɛnna fasɛri jɛkulu ma fɛ ka lase balimakɛ Seydou Sila Maraka faama fɛ Morikɛ Tarawele k'ale to suya kɔlɛ la ni Ala ma ka jɔnya jɔ an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan ntɛnɛndenw ka kunnafoni kuraw k'olu lase aw ma yan'o cɛ n'a b'a fɛ ka segin Maraka faama ka journal Bamara lamɛn a bɛ taa malizoom.net ale sanfɛ www.malizoom.net Maraka faama ka journal Bamara ka kunnafoni jatara ka laselibaw an n'a bɛɛ lajɛlen ye ne b'aw fo ka waleɲuman dɔ ka kanuya kurali la ka ɲɛji sanga ni waati an filɛli a n'an lamɛnli ma dɔgɔkun kunforiko ɲuman Ala k'o di an kelen kelen ma an k'an janto an yɛrɛ la hali n'an bɛ ɲɛnajɛ kɛ a k'an bɛn Maraka faama ka bi journal Bambara lasera aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye